lajɛlen di aw ma sanga na ka waati bɛɛ lajɛlen o ye mali kunnafoni ka laɲini ye bi ye tɛnɛ avril kalo tile 13 san 2026 mali kɔnɔ fo mali kɔkan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka waati cogoya la aw bisimila bi don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la bi tarata don avril kalo tile 7 san 2026 sivili naani soldat 3 jalakira kiritigɛla Asana Dolo ni a jɛɲɔgɔn fɛ ka sababuya kɛ suyɛni yuruguyurugu kumakan jugu nɛni jugu ani sɔrɔsiya sariya sɔsɔli fo ka taa se joginniw ma. O hukumu kɔnɔna la a jirala k'a fɔ mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la mɔgɔ mɔgɔ ni i minɛna ni waleya jugu in na i ni min ka kan sariya siratigɛ kan i bɛ ɲangini o ye. Min senfɛ soldat kelen jalakira san 5 kaso ka sababuya kɛ ale marifa 2 ni a chargeur feere sefa wari 100,000 jɛnɛ dugu kɔnɔna la. San kelen binganin kɔfɛ soldat 15 n'a jɛɲɔgɔn tɛgɛdara olu kan opération Kokajɛ ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ fɛ. Hakilina jiginna janvier kalo tɛmɛnen san 2025 ni binganikɛla kulu ninnu binna Jara Transport ka bisi dɔ de kan min senfɛ u ye sefawari miliyɔn 100 daraki ale ni sanu kilogaramu 7 ni a valeur bɛ taa i jɔ sefawari miliyɔn 600 la. O hukumu kɔnɔna la avril kalo tile 8 san 2026 commissaire Kompol Ibrahima Abdin Gindo n'a a ka cɛdenw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda soldat 15 a jɛɲɔgɔn 5 kan Sangafara ni Bɛndugu cɛ. Minɛni senfɛ maramafɛn caman minɛnu la fo ka taa se an ka lakana finitigilakaw ka fini dɔw carte bancaire ale ni baga ni sɛbɛn dɔw. Opération Kokajɛ ka laɲini de ye ka jamanadenw n'u bolominɛnw lakana jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Mali la 100 o 100 denmisɛnnin 13 de bɛ wolosɛbɛn tɛ minnu na. O hukumu kɔnɔna la a jirala k'a fɔ wolosɛbɛn tɛ sɛbɛn gansan dɔrɔn ye sabula fɛn min ye wolosɛbɛn ale jɔda ka bon kosɛbɛ denmisɛn ka ɲɛnɛmaya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko kɛnɛya fo ka taa se jo sariya ma. UNICEF ka fɔ la denmisɛnnin caman de lakodɔnnen tɛ k'a sababuya kɛ wolosɛbɛntanya ye. An bɛ taa Jafarabe ni ale bɛ Tɛnɛnkun lamini na Mopti mara la karidon avril kalo tile 5 san 2026 Jafarabe musow bɔra k'u ka dusuma kasi jira min senfɛ u bɛ wele bila jamana ɲɛmaaw ma u k'u dɛmɛ walasa u bɛ se ka dumuni sɔrɔ sabula nin y'a kalo 10 ni kɔ de ye jatigɛwale tigilamaw kɛlen don ka embargo wajibiya u kan. Fɛn min ye an ka finitigilakaw ye olu bɛ lakana baara la nka o n'a ta o ta Jafarabekaw bɛ wele bila an ka finitigilakaw ma u ka dɔ fara lakana baaraw kan. Office central des stupéfiants OCS ni ale ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli ma a bolofara min bɛ Buguni ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda maa 2 ka selenge kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mayiga ni ale ye jagokɛlɛ hakilina jiginna octobre kalo tɛmɛnen san 2025 ale bolila k'a ka jagominɛnw to min senfɛ u ye tramadol 250 mg 2,506 minɛ fo ka taa se diazepam 150 ma. Alamisa don avril kalo tile 9 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 20 wagati commissaire Dasani Kone n'a a ka cɛdenw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda Mayiga ni a ka sannikɛla dɔ kan min senfɛ u ye cannabis sachet 553 minɛ ani tramadol 180 fo ka taa se diazepam 148 ma. Avril kalo tile 10 san 2026 n'o o bɛnna juma don ma fɛn min ye nin maa kofɔlen ninnu ye olu kɔni minɛna k'u datugu. Grand Prix ORTM ka tago 2nan ɲɛnɛmayara sibiri don nɛgɛ kanɲɛ 9 waati nɛgɛsotigi 146 cɛ AS jamana 3 Mali Niger Burkina Faso fo ka taa se Guinée ale ni Senegal jamana ma min senfɛ u ye kilomɛtiri 130 boli ni ɲɔgɔndan in ɲɛnɛmayara an ka minisiri ɲɛmaa ɲɛna général de division Abdoulaye Mayiga jamanakuntigi tɔgɔ la a ye foli lase organisation ma fédération malienne cyclisme fo ka taa se ORTM ma ni a thème kun sigilen don pédaler pour la paix et l'unité. Senfɛ cɛmɔgɔ jamutɛnɛ ni ale ye Mali jamanaden ale kɛra seba fɔlɔ o hukumu kɔnɔna la a ye sefawari miliyɔn 3 sɔrɔ Dawuda Jire ni ale cycliste Ernest Deɲɛna club maa dɔ ye ale de kun kɛra tago fɔlɔ seba gale nka ale nana jɔyɔrɔ 2nan na
min senfɛ a ye sefawari miliyɔn 2 ale ni kilancɛ sɔrɔ. Burkinabe Mukeila Arawele ale nana jɔyɔrɔ sabanan na, ale ye sefawari miliyɔn 2 sɔrɔ. Kunun karidon Afrikalo tile 12 san 2026 Ɲamana garabali wulila. Hakilina jiginna Kangari kun dara nin yɔrɔ kofɔta maa sigibagaw ye k'u ka wuli ka bɔ nin yɔrɔ la. O hukumu kɔnɔna la kunun kari Afrikalo tile 12 san 2026 polisiw kun kelen n'o ka nin yɔrɔ kofɔlen kori ani ka tila ka bulldozer bila ka nin yɔrɔ in ci. Tabakoto ale ni kɛɲɛbacɛ sira kan kunun karidon Afrikalo tile 12 san 2026 bras de fer kɛra Samabali ale ni influenceur Zoro fo ka taa se u jɛɲɔgɔn 2 ma. Olu ye sirabagan kasara sɔrɔ Tabakoto ni kɛɲɛbacɛ sira kan min senfɛ ni mobili kɔni dafirila n'u ye. An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ kasara in kɔni kɔfɛ mɔgɔ joginna nka mɔgɔ ni ma to a la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min sirabagan kasara in ye ale kɔni kun ma dɔn fɔlɔ. An bɛ taga Nigeria sugu min nɔ ko Dili maa 200 bɔnɛna a nin na ka sababuya kɛ Nigeria finitigilakaw ni datigɛwale tigilamɔgɔw ka kɛlɛ ye min senfɛ ni maa 200 bɔnɛna a nin na ani ka maa caman kɔni jogi. Pakistan, Iran ni Ameriki jamana ka sigikafɔ min kɛra yen nɔ yaasa ka kɛlɛ ban. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ni jamana kofɔlen 2 ninnu kɔni u ma ɲɛ fɔ la. An bɛ wagati min na i ko sisan maa caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala ni jamana kofɔlen 2 ninnu bɛna kɛlɛ continue ko kura ye tuguni wa? An bɛ taga Liban. Israel ka mugu pɛrɛnfili kɛra sababu ye kabini marisikalo tile 2 san 2026 ni ka maa 2000 ni kɔ bɔnɛ a nin na ani ka maa 1150 jogi Liban dugu kɔnɔna la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi dun kibaru la. Aw k'an bɛɛ donna nataw kunnafoniya kuraw kɛnɛ kan. Ala ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔna la.